Ok, au Folendo, toujours le 21 août 2026. Le 21 août 2026, ngana ne vidéo déjà parti toujours Mali Justice Kadam le ministre de la Justice ka jigi fo duguma. Depuis ne bɔra Mali kɔnɔ, mɔgɔ caman bɛ ka ɲininka Mali Justice taabolo la. Ngana bi de mena kuma, ma deli ka kuma, mais bi de mena kuma. Mais yani me kuma, me danga doni video in fɛnɛ kɔnɔ. Ni fama dɔ bɛ Mali dugukolo kan ma fama bɔ fama la. Ko fama dɔ de bɛ min ye ne dɛmɛ pour que ne ka se ka bɔ Mali kɔnɔ ma fama bɔ fama la dɛ. Ou bien ne bɛ bɔ don min na Mali kɔnɔ ne ni fama dɔ de bɛn'a kan. Ne ni fama dɔ de bɛn'a kan pour que ka se ka bɔ Mali kɔnɔ. Ou bien fama dɔ de ne dɛmɛ pour que ka se ka bɔ Mali kɔnɔ. No o fama bɛ Mali dugukolo kan. Comme Boubou Mabel a ye défi lancé ko aw minnu bɔra k'a fɔ ko Simo taara dɔgɔtɔrɔso la a ye taa prévu ɲini ka na n'a ye jusqu'à présent maa si ma na ni prévu ye ko aw minnu ko k'a taara tribunal kɔnɔ k'a bɔra tribunal de kɔnɔ k'a ye taa prévu ɲini ka na n'a ye jusqu'à présent maa si ma na ni prévu ye bɛɛ y'i makun nka n bɛ segin ka danga don ni faama dɔ bɛ Mali dugukolo kan ma faama bɔ faama la ne bɛ bɔ don min na Mali da fɛ ni faama dɔ bɛ Mali dugukolo kan ko min bɛ ne bɔcogo dɔn ou bien min ye ne dɛmɛ ka bɔ Mali kɔnɔ c'est-à-dire ala k'o tigi kɔ tiɲɛ k'o ɲɛ tiɲɛ ala k'o tigi la jarabi ni farikolola bana ye tumu ka taama o tigi farikolo la diɲɛ bɛɛ ɲɛna ni faama musoman don k'ale de ne dɛmɛ ka bɔ Mali kɔnɔ ne ka Mali bɔli k'a b'a kalama ni musoman don ala k'a wolonugu toli a kɔnɔ tumu ka bɔ a farikolo fɛ a ye den minnu bange ale ka tumu don a bɛɛ la ngana ne bɛ bɔ don min na Mali da fɛ ne ma se dɔgɔtɔrɔso la ayi ne ma se dɔgɔtɔrɔso la ala ma sɔn ka lajarabi ne ma min bɛ ne se dɔgɔtɔrɔso la ngana ne bɛ bɔ don min na Mali da fɛ ne sen ma don tribunal si da fɛ caméra bɛ tribunal bɛɛ kɔnɔ o tribunal tɛ yen ko ne sen donna min da fɛ hali min kun taara ne nɔfɛ hali sini a b'a yɛrɛ ɲininka ni cɛ in taara cogo di bilahi innocent don a t'a dɔn ne taara cogo o cogo a t'a dɔn ne taara cogo o cogo o gindo bɛ ne ni n ka cɛkɔrɔba cɛ lajinɛ walahara de ne b'o la kale o cɛ tɛ yen depuis ne bɔra Mali kɔnɔ jinɛ tɛna bɔ adamaden k'i ne bɛ ni baro kɛ mais ni maa dɔ b'a kalama k'a prévu bɛ o bolo n'i ma bɔ k'a fɔ k'a prévu bɛ e bolo ka bɔ n'a image ye caméra bɛ tribunal bɛɛ kɔnɔ caméra bɛ dɔgɔtɔrɔso bɛɛ kɔnɔ n'i ma bɔ n'a image ye k'a yira mɔgɔw la ala k'i kɔ tiɲɛ k'i ɲɛ tiɲɛ ala k'i halaki ngana n bɛ da yen n bɛna min fɔ Mali justice kan bi k'a daminɛ ministre de la justice ka na se fo dugu ma ni Mali masiraw n'u ma don alijinɛ kɔnɔ sege alijinɛ tɛ yen ngana a b'a mɛn mɔgɔw da kɔnɔ ko juges bɛ wari minɛ mɔgɔw bolo procureurs bɛ wari minɛ mɔgɔw bolo ngana n'a ye ne jaabi ne bɛ se ka galon ta k'a da o la ne tɛ Mali kɔnɔ ne bɛ se k'u mago tu tiɲɛ ne tɛ Mali kɔnɔ ne bɛ se ka fɛn dɔ fɔ mɔgɔw bɛ da la ka da kan n'i ko ko dɛkɔrɔ bɛ wari di mɔgɔw ma bɛɛ bɛ da la n'i ko dɛkɔrɔ bolola bilalen don mɔgɔw bɛ da la n'a ye ne ja sisan ne bɛna fɔ ko ne ye wari di faamaw ma bilahi mɔgɔw bɛ da la mais ngana sadiri n bɛna min fɔ aw ɲɛna ne ye Mali juge de sigilen ye maa fila tun bɛ dugukolo ko kɛlɛ la a y'a dɔn dɔ in ta tɛ tiɲɛ mais pour que a kana taa kaso la a y'a yɛrɛ ka dugukolo ta k'a di bilahi ne y'o ɲɛ la ka Mali juge ye kiri tun bɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ 1,200,000 a y'a dɔn ko nin tiɲɛ yɛrɛ la a jɔnna la a se ta ye a ye 1,200,000 a y'a sara ne y'o ye Mali juge de kɔnɔ ne y'o ye Mali juge de la ngana cɛ ni min ye tiɲɛ an k'o fɔ sa Mali ko tɛ yen mɔgɔ ko de bɛ yen c'est-à-dire maa dɔw de ka hakilina ye min ye ɲɛnamaya yɛrɛ de kɔnɔ maga kana kɛ olu ka mɔgɔw la quoi n'olu maga kɛra olu ka mɔgɔw la waati min na c'est que justice tɛ yen justice corrompilen don mais ni maga kɛra mɔgɔ wɛrɛ ka mɔgɔw la u bɛ bɔ u bɛ juge ni procureur u bɛ bɔ k'u féliciter e cɛ an ka sabali ngana ni hinɛ tɛ Mali kɔnɔ ko bɛɛ ye nkalon ye ni hinɛ tɛ Mali juge dusukun na ni hinɛ tɛ Mali procureur dusukun na ni hinɛ tɛ Mali masira dusukun na sa Mali ko banna sa malien bɛɛ taara kaso la maa si tɛ taa a ka so an de bɛ se k'a lakale quoi ngana an de tun bɛ bɔ ka taa instruction na bilayi an bɛ taa maa dɔw sigilen sɔrɔ an yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ na u ni kasola taga ka juges b'a dɔn mais bilayi u b'u bila ka taa so juges ka mɔgɔ minɛ bɛɛ tɛ parce que u bɛ fɛ k'a tigi détruire cɛ minɛli dɔw bɛ adamaden dɔw ni sauver dɛ ne yɛrɛ bɛ se ka kuma ne yɛrɛ ta kan ka da kan ne yɛrɛ tun bɛ n jugu de cɛ la ne yɛrɛ tun bɛ n fagabagaw de cɛ la ne yɛrɛ tun bɛ ennemi de cɛ la bilahi ni ne tun ma taa dekun na ne tun ma taa dekun na ne tun bɛ sa de ni ne tun ma taa dekun na bilahi ne tun bɛ sa ne yɛrɛ b'a dɔn ne tun bɛ sa
ne yɛrɛ kun b'o dɔn parce que ne yɛrɛ kun bɛ n fagabaga de cɛ la jama min kun bɛ ne kɔ a bɛɛ kun ye ne fagabaga de ni ne kun ma taa dekun na ne kun bɛ sa ŋana donc ne bɛ mali justice fo o yɔrɔ la k'u barika da maaw b'a fɔ ko mali justice bɛ wari minɛ mɔgɔ bolo non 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 a mɔgɔ caman bɛ justice kɔnɔ mais jugew tɛ procureur tɛ n'olu y'a mɛn ko tɔgɔtigi min minɛ n'u bɛ setigi min minɛ na u y'a caman kɛ ne yɛrɛ la o u bɛ boli ka taa ne bɛ nin juge in dɔn n bɛ nin procureur in dɔn n bɛna taa voir n'a ye min fɔ n bɛ segin ka na jaabi d'i ma ŋana a bɛɛ galo u bɛ taa wari minɛ jugew tɔgɔ la u bɛ wari minɛ procureur tɔgɔ la a ko ko n ka taa kunbɛn yen fɛ a ko ko n ka sɔrɔ yen fɛ ŋana a bɛɛ galo ne de bɛ fɛ k'a f'i ye a bɛɛ galon de quoi a preuve min bɛ ne bolo dan t'a la quoi ani ni mɔgɔ min ye dekun sɔrɔ i yɛrɛ somɔgɔ premier min bɛ boli ka taa dɛ k'a bɛ nin avocat in dɔn a bɛ nin dɔn a bɛna taa doni kan nin ko ko ka taa ni nin ye ŋana a bɛɛ galon de n'a ye ne jaabi maa dama minnu ye ne ka wari minɛ nin sira fɛ a si tɛ si mais cɛbakɔrɔ ni ko tɛmɛna i ni mɔgɔw cɛ jakɔ quoi donc ni mali justice ma don alijinɛ kɔnɔ ko bɛɛ ye galon ye ne de mali justicew ye u bɛ denmisɛnninw dɔn denmisɛnnin minnu bɛ tiɲɛni kɛ pour que u ka sini kana tiɲɛ u kana mɛn dekun na bilahi u b'u bila tile 2 tile 3 semaine kelen u bɛ tila ka segin ka na an y'o ye an ɲɛ la a ka can quoi ŋana ne bɛ dan o ma parce que komi n bɛ ka ɲininka preuve min bɛ ne bolo mali justice ka jɛlenya kan dan t'a la dɛ ŋana ne donna yɔrɔ caman na dɛ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ mali dugukolo kan ne de bɛ se ka kuma ne de bɛ se ka kuma n'a ye ne jaabi n bɛ galon da u la faama o faama bɛ mali kɔnɔ bi juge o juge bɛ mali kɔnɔ bi procureur bɛ mali kɔnɔ bi ni ne kuma n'i kan mɔgɔw b'a fɔ ko tiɲɛ don mais adamaden kana galon ta ka da mɔgɔninfinw na quoi kana mɔgɔw mago t'u tiɲɛ parce que turu sera e ka mɔgɔw ma kana mɔgɔw mago t'u tiɲɛ parce que turu sera e ka mɔgɔw ma mais ni turu sera mɔgɔ wɛrɛ ka mɔgɔw ma e bɛ bɔ ka tɛgɛrɛ fɔ u kun jamana tɛ se ka jɔ ka koyi o de kama ne ko n ko mali ko tɛ mɔgɔ ko de bɛ yen i ma ye ne ko ten ko ni mali sɔrɔsi sara mali sɔrɔsi n'a sara n'a ma don alijinɛ kɔnɔ segu u bɛ ka min fɔ an ɲɛna galon don mali sɔrɔsi kelen n'a sara n'a ma don alijinɛ kɔnɔ segu u bɛ ka min fɔ anw ɲɛna galon de don quoi ko o de kama dɔw ko est ce que jamana in bɛ jɔ jamana in jɔra ka ban yɛrɛ ni min y'i kulonkɛ ni an bɛ don min ko bi ni min y'i kulonkɛ baji bɛ siri aw ka da la o maa o maa i kulonkɛ baji bɛ siri aw ka da la walayi sadiri a bɛ bɛɛ kunna ko sini ko in bɛ ban ko in bantɔ tɛ dɛ a bɛ bɛɛ kunna ko su na ko in bɛ ban a bɛ bɛɛ kunna ko ni kalo sara ko in bɛ ban o de kama n y'o de fɔ a ye a bɛ ka angɛrɛ de kɛ ko in tɔ dugu ma maa o maa bɛ nin miiri e bɛ ka angɛrɛ de kɛ ko in dugu ma ko in bantɔ tɛ dɛ ko jamana in tɛ jɔ jamana in jɔra ka ban dɛ sadiri fɛn kelen pewu de bɛ yen min bɛna asimu sɛgɛn a ka fanga kɔnɔ asimu sigira don min na o don n'o de ɲama wulila asimu bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ a bɛ ɲɛguwan sɔrɔ a ka autoritéw bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ u bɛ ɲɛguwan sɔrɔ sinon ni san pɛrɛn cɛ mɔgɔ tɛ se ninnu na mɔgɔ tɛ dugukolo kan min bɛ se nin na a bɛ ka o miiri jamana o jamana la a bɛ tila ka jamana bɛɛ segintɔ ye mali ma jamana o jamana i kɔ don mali ma u bɛ n'u yɛrɛ ma o hali u tɛ wele u bɛ n'u yɛrɛ ma ko mɛ t'aw tɛ dɛ a y'aw sigi a k'u lajɛ dɔrɔn donc ne bɛ min fɔ mali justice kɔnɔna la bilahi mɔgɔ caman bɛ taa wariw minɛ aw bolo ko juge ko tɛ galon don juge tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ u yɛrɛ t'a kalama ne de bɛ juge kuturu ye a bɛ dumuni san k'a di i ma ko karisa dumuni dun e cɛ juge si tɛ yen min ka laɲini ye kasolataga ye o procureur tɛ yen mais fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u ma taa kaso la u bɛ faga dɛ menace bɛ dɔw kan dɛ juge b'o fana dɔn dɛ u y'a kalan kɛ dɛ n'u ma dɔw bila ka taa kaso la u bɛ sa dɛ wa u bɔlen kaso la de u bɛ se ka lafiya aw folen don ne bɛ dan nin ma